ka bi kunnafoni bakurubaw la wasaden min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Fuseni Watara wulikajɔ min bilara sen ka wasabulon kofɔlen min filɛ nin anw ka jamana kɔnɔ ni a tɔgɔ CNT n'u bɛ ka wasabulon yɛrɛ nɔra bila an bɛ don min komi bi olu kɔni ye n se ka fɔ kalafili sɛbɛn minnu ni u kan ka an ka jamana yɛrɛ kalafili kungo yɛrɛ ɲɛnabɔ don n'a nataw la sɔn min kɛra o ma wasaden yɛrɛ fanba fɛ Fuseni Watara ale kɔni ye hakilinata yɛrɛ fɔ a la teleɲɛta ka wulikajɔ yɛrɛ kɔfɛ. Kɛnɛya ko ta bonako kan bana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko tension o kɔni kɛn bɛ degun ye bi in na ka ɲɛsin maliden yɛrɛ caman ma o kama teleɲɛta ye wulikajɔ kɛ ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma ka se ka taa u ɲininka tension yɛrɛ ye mun ye ani a kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ cogoya jumɛn na. Farafinna kibaruyaw la Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ olu kɔni bɛ ka wulikajɔ ni cɛsuru bɛɛ bila sen kan ka fɛɛrɛw kura boloda ka ɲɛsin jatigɛwale yɛrɛ kɛlɛli ma ni an b'a fɔ o ma ko terrorisme. Bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi jumadoya ye Zulkada kalo ni bamananw ko furancɛla kalo o tile 25 ye bi ye hijira ye san 1443 sɔrɔ ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw minnu ye danaya ta ka da teleɲɛta kan ka kunnafoniw dayɛlɛ ni bataki min ni o bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya kulu min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a sigikun ye dɔnnibaw ka taa se alimamuw ka tɔnba ma ni a bɛ f'a ma limama olu kɔni ye bataki bɔ kununko ka ɲɛsin kasara min kɔni kɛra anw yɛrɛ ka jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya min ni a waleya cɛjugu kɔni kɛra juin kalo tile 18 yɛrɛ su ka a dugu jɛ juin kalo tile 19 na san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na min kɔni kɛra sababu ye maa caman ko o bɔnɛ ani na ka kasaraba kɔni don dugu kofɔlen min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Jala Saku Janwele ka taa se Dege Saku ma min yɛrɛ bɛ Bankasi yɛrɛ cercle la Bajangara yɛrɛ région kɔnɔna na o kisa nɔ kan limama ale kɔni ye a jira k'a fɔ u bɛ nin waliya cɛjugu in kɔni ɲanke ka tila k'a fɔ nin kɔni tɛ bɛn kisa yɛrɛ si kɔnɔna na cogo si la o cogoya kelen na limama ka welekan walima ka kumakan na halisa ni bataki kofɔlen kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ u kɔni ka dɛmɛ bɛ ka taa Mali yɛrɛ nantigilakaw yɔrɔ ni o ye an ka finitigilakaw ye ni an b'a fɔ o ma faama u bɛ ka wulikajɔ min yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ni u bolofɛnw yɛrɛ latangali ma o cogo kelen na u bɛ wele bila ka ɲɛsin alisilamɛw yɛrɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma a ka ja ka ɲɛsin alimamuw yɛrɛ ma anw ka jamana kɔnɔ ka taa se dɔnnibaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ maa minnu ni u kasarala o ni na Ala ka hinɛ u la o cogo kelen na ka dugawu dɔn kɛ ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ fana joginna nin kisa kofɔlen na u ye wele bila ka ɲɛsin maliden yɛrɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka mɔɲɔw ma min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana yɛrɛ an bɛ se ka kisi ni ka a tanga Ala yɛrɛ ta kɔfɛ min ni o ɲininen don maliden yɛrɛ wolo kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ka dugawu kɛ ka kɔrɔfɔ kofɔlen yɛrɛ kun cɛ ko duwa bɛ Mali ye Ala ka Maliba yɛrɛ kisi ni ka a tanga bataki in kɔni tɛgɛnɔ bilara limama yɛrɛ ɲɛmaaba fɛ kununko juin kalo tile 23 san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na a ɲɛmaaba Elhaja Mohamɛd Foje Sisi. Sariya nɔminɛba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ nafolo yɛrɛ dunko juguya sira fɛ ni a bɛ f'a ma procureur général du pôle économique et financier min bɛ an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan nɔ ale kɔni ye wulikajɔw bila sen kan ka ɲɛsin waati tɛmɛnenw na anw ka jamana kɔnɔ forobaso minnu bɛ jɔ ka di maaw ma ni a bɛ fɔ ma les logements sociaux ka fɔ o tilali minnu bɛ kɛ ni maaw kɔni bɛ don a kɔnɔna na a ma kɛ sariya yɛrɛ taasira fɛ ni a tilali kunfɔlɔ minnu ni an b'a fɔ ma première tranche ni du 12,566 bɔɲɔgɔnko tun don tabakɔrɔkaw yɛrɛ fɛ yen nɔ tuma min na nin sɛbɛnfura kofɔlen kɔni nana bɔ maaw tɔgɔ minnu nana ye sɛbɛnfura in kan a nana ye k'a fɔ baara kɔni ma kɛ sariya yɛrɛ walima jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna na cogo si la an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na o kama n'i ye nin waleya cɛjugu in ta k'a lajɛ kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye u ka sɛgɛsɛgɛli baara daminɛ a kisa kan min b'a to a ko kunkun n'a ɲɛɲɛ o bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na Aissata Touré ale ye ɲinini kɛ a kisaw kan seereya minnu sɔrɔla fɛ an ka jɛ k'o lajɛ.
ni logements sociaux minnu dira n'u ma di sira yɛrɛ jɛlen fɛ u bɛ tali kɛ tranche fɔlɔ n'u u bɛ taa jɔ so 12,000 ani a kunkanfɛnna tabakɔrɔ ni o liste yɛrɛ kɔni bɔra san 2019 tɛmɛnen procureur Ousmane Fati ale ye a yira k'a fɔ ko jateminɛ mun kɛra u fɛ OMH yɛrɛ olu ka bolofara la o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko so 460 bɔɲɔgɔn olu le kɔni dila minnu ma di sira yɛrɛ jɛlen fɛ o de senfɛ pôle économique ale procureur a ko ɲininiw kɔni bi sen na hali sisan dɔn ale ni a ka cakɛmɔgɔ somaw fɛ yaasa ni ma kofile ninnu bɛ se ka minɛ cogo minnu na o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko maa 3 olu yɛrɛ kɔni minɛnen don fɔlɔ ni o maa ninnu yɛrɛ cɛla OMH o maa 2 bɛ a la maa 1 wɛrɛ ale yɛrɛ kɔni bi baara kɛ kɛnɛmala la nka ani ni maa ninnu kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa ko u kɛlen don ka mandat yɛrɛ kɔni bila maa 4nan fɛnɛ nɔfɛ nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan tɛgɛ ma se ka da u kan fɔlɔ a ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ cour suprême olu yɛrɛ kɔni bɛ baara minnu na ni o yɛrɛ kɔni bi tali kɛ ɲininiw na minnu ni olu bɛ avion fo ka taa se finitigilakaw ka minɛko o baara minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na olu ka ɲininiw yɛrɛ kɔni bolilen don o kan o de senfɛ pôle économique procureur Ousmane Fati ale y'a yira k'a fɔ ko ɲininiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ sen na cour suprême maaw fɛ ka ɲɛsin o avion ko ni o équipement ko ninnu ma ko ni nɔsira ka bɔ olu waleya ninnu na wa o kɔfɛ u bɛna na ninnu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta bala ka se ka o ma kɔfile ninnu fɛnɛ ka kiiriw sigi sen kan hakililajigila pôle économique et financier olu ni tribunal de grande instance commune 3 olu le kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw yɛrɛ kɔnɔna la wa u ka baaraw kɔni bɛ ɲɛsin ni a ɲɔgɔnnaw ma yaasa ka se ka maaw ka hakɛw lasegi u ma wasaden 115 bɔɲɔgɔnko olu sɔnna wasaden 3 bɛ yen nɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ma sɔn wa wasaden yɛrɛ ma sɔrɔ min kɔni ye a yɛrɛ minɛ ka bɔ sariyakisɛ la sariyakisɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kalafili yɛrɛ sariyaw ma anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma loi électorale la nin baara ninnu kɔni bilara sen ka dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la juma tɛmɛnen min bilara wasabulon ladege min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma CNT ni olu kɔni nin baara kofɔlen yɛrɛ bila sen ka min bɛnna juin kalo tile 17 tɛmɛnen ma san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u daga yɔrɔ min bɛ yen nɔ jama lajɛrɛ kɛ so min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko CCB walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ a kisa la wasaden min bɛ yen nɔ ni o ye honorable Fuseni Ouattara ye ni ale yɛrɛ bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min ni a bɛ fɔ a ma collectif de la refondation du Mali Mali yɛrɛ bɛ se ka ɲɛda kura da cogo min na walima Mali kurako yɛrɛ a bɛ se ka sabati cogo min na ale o jɛkulu maa dɔ ye wulikajɔ kɔni sera a ma a sera ka i da don kisɛw la ka walawalali kɛ Ali Kulubali ani a ka jata la Salfo Ɲare ɲɛfɔli min kɛra u ye Fuseni Ouattara fɛ an ka jɛ ka o siraw lajɛ Yasa kalafili mankan o kɔni ka ban Mali kɔnɔ Mali kalafili ka kɛ kalafili jɛlen don nataw la o de la fɛn ye Mali marabaaw olu kɔni ye baara min kɔni bila sen kan o de ka se ka sariya kura k'o sigi sen kan sariya kura min bi kɛ sababu ye ka se ka fɛn ye kalafili ko jala kɔni latigɛ don nataw kɔni na cogoya min de la a jirala k'a fɔ o baara kun fɔlɔ o kɔni kun kɛla fɛn ye Mali gouvernement maaw kɔni fɛ ni u kun ye o gafe ta ka taa a kɔni ɲɔngiri fɛn ye CNT maaw kɔni ɲɛkɔrɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni gafe in fɛn ye gafe in ko a kɔni cɛ man ɲi kosɛbɛ ka sababuya kɛ o ye yɛlɛma caman ka se ka o kɔni nati a kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye Mali wasaden caman kɛrɛnkɛrɛnna fɛn ye honorable Fuseni Ouattara o de hukumu kɔnɔna na sa ale y'a jira k'a fɔ ko n'i ye sariya in kɔni jateminɛ fɛn ye baara minnu kun kan ka kɛ fɔlɔ ka se ka sariya in kɔni bila sen kan ko o baara caman bɛ olu kɔni sɔsɔ la o de la fɛn ye gafe in ko o de y'a to gafe in kɔni ko gouvernement o ye baara min kɛ a baara a kɔni kɛla baara cɛjugu ye olu kɔni ka yecogo kɔni na gouvernement ye nin daminɛ cogo min na k'a kɛ cogo min na tan o man kan parce que o y'a ye ka mɔgɔw don fili la de ne tɛ se k'e wele o ko e kana ko n bɛ i ɲininka parce que an bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ i kana i fɛla fɔ e bɛna tuma min na o y'a sɔrɔ e bɛ fɛ ka fɛn min fɔ ne ye k'a sɔrɔ e m'o fɔ yɛrɛ ne y'o sɛbɛn k'o bila i y'a faamu gouvernement y'o de kɛ parce que gouvernement ye mɔgɔw wele ko kana assise nationale la mɔgɔw nana décembre kalo tile 27 o y'a sɔrɔ déjà décembre kalo tile 23 gouvernement taara CNT la ka taa projet de loi bila wa a y'a sɛbɛn a kɔnɔ fana ni maliyɛn bɛɛ y'i dalajɛ décembre kalo tile 27 ka taa tile 30 la olu kan kan ka mun fɔ ale tun y'o bɛɛ sɛbɛn o kɔnɔ ka ban o tɛ namara ye
jamana tɛ jɔ namara kan koyi. O de la Korema la an ko n ko nin projet de loi in an ma jɛn n'a ye. Barisa u ye mɔgɔw ka miirina ta k'a don a kɔnɔ mais a fɔra Assise nationale y'a fɔ ko k'a kɛ cogo min na fana u ma sɔn o ma. Comme mɔgɔ caman t'a kalama Assise nationale la a fɔra de ko constitution bɛ yen k'o bɔ yen ka constitution kura de ta mun n'an taabolo bɛ bɛn mun b'an ka kanw don ba la mun n'an ka tabiyaw bɛ bɛn. Ko n'an y'o ta tuma min na an bɛ sɔrɔ ka sariya ta mun bɛ kalafiliko ɲɛnabɔ wa an bɛ sariya ta fana ka fɛn bila an kunna mun bɛna i sɔgɔ don kalasigi kow la. A dɔn bamanankan na EGN a bɛ fɔ cogo min n'o autorité indépendante de gestion des élections ye. Voilà wa tuma na fana a fɔra ko constitution b'an bolo sisan fɛn mun fɔra ko ka don EGN kɔnɔ n'i ko k'i bɛ EGN sigi sen kan sisan constitution b'an bolo sisan o tɛ sɔn o ma jagoya u bɛ a fɛn caman bɔ a kɔnɔ mun na parce que cour constitutionnelle mun bɛ an fɛ yen sisan ni kalafili bɛ kɛ an ka constitution bɛ yen sisan o de y'a fɔ ko cour constitutionnelle de bɛ a lajɛ ka jaabiw di k'a lajɛ fana ni mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ olu bɛ yen wa a fɔlen don fana k'an ka ministère de l'administration territoriale k'o de bɛ kalafiliw olu de bɛ a organiser o de fana fɔra donc n'a kɛra ten aw b'o dɔn a ye gouvernement a b'o dɔn ko fɛn na o de fɔra même n'o y'a sɔrɔ aw kun taara déjà o projet de loi bila kan an miirina don o kɔnɔ k'a sɔrɔ an kun b'a fɔ fɔlɔ yɛrɛ n'a kɛra tan aw ko aw tun bɛ fɛ de ko sanction kana se Mali ma mais ne a y'a kɛ n'o miirina ye n'a fɔra ko janvier kalo tile 9 o ma se ka sanction bali a bɛ mun kɛ a tɛ a loi nin wele ka na a b'a sariya nin wele ka na de maliyɛn bɛɛ ye mun fɔ k'o miirina don a kɔnɔ o y'a fɔ ko ka taa taabolo mun fɛ ka taa o taabolo fɛ mais a ma sɔn o ma a y'o loi bilalen to ten a dun b'a dɔn ko n'a sera CNT la CNT commission minnu sigilen don sariya ko ninnu kɔnɔ n'o commission de loi ye olu ka baara ye mun ye k'a lajɛ ne constitution b'an bolo sisan a n'o o bɛ bɛn ou bien n'a n'o tɛ bɛn fɛn fɛn n'a n'o tɛ bɛn u jagoyalen don k'o bɛɛ bayɛlɛma pour que a n'o ka bɛn donc CNT o de kɛ CNT y'a ka baara de kɛ dɔrɔn. Jɛkuluba min fana bɛ Mali kɔnɔ n'u b'a wele ko collectif pour la refondation du Mali ni dɔw ko Korema o kɔni y'a jira k'a fɔ ko o yɛrɛ tɔgɔ la olu kɔni ye wasadenw olu ye yɛlɛma min ta ka ɲɛsin fɛn ye gouvernement ka projet de loi kɔnɔna na ni a bɛ taa fo yɛlɛma 92 bɔɲɔgɔnko kɔnde la ko olu kɔni ti u yɛrɛ ye o kɔnɔna na projet de loi yɛrɛ olu ti a kɔni fɛ ko ka sababuya kɛ n'i ye jateminɛ kɛ baara kunfɔlɔ minnu kun kan ka kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka projet de loi k'a bila sen kan ko o de ma kɛ o de y'a to fɛn ye olu kɔni banna ni bɛɛ lajɛlen kɔnde la. mais anw bɔra n'a ye Korema ne ani n dɔgɔkɛ o n'o Abubakar Sidiki Fɔnba an ko n ko nin fɛn fila si amendement mun kɛra an t'a la munna an t'a la parce que projet de loi in yɛrɛ an t'o de la parce que a mana a natuma la a nana namara sira de fɛ o dun man ɲi ne u ye namara kɛ ka na n'a ye ka mɔgɔw ka miirina don a kɔnɔ k'a sɔrɔ mɔgɔw kun b'a fɔ yɛrɛ o kɔrɔ ye ko namara de don o de la an ko n ko a kun kan ka segin de an k'an jɔ fɔlɔ ni constitution kura tara an bɛ sɔrɔ ka na n'a ye a ka bɛn constitution kura in ma parce que depuis Assise nationale la maliyɛn bɛɛ b'a kalama a fɔra ka fɛn ninnu dilan cogo min na constitution bɛ yen sisan a n'o tɛ se ka bɛn donc ni mɔgɔ min y'a bila ka na ko ka o don ni sisan constitution kɔnɔ o tigi kun tɛ ɲɛli fɛ de o tigi kun tɛ ɲɛli de fɛ an y'o de fɔ mɔgɔ caman m'a faamu dɔw y'a faamu donc hakili la avec le temps bɛɛ bɛna ye fɛn joko tɛ jalaki tɛ. Korema maaw fɛn ye Fuseni Watara fo ka taa se fɛn ye Abubakar Sidiki Fɔnba olu kɔni y'a jira k'a fɔ o n'a jamana ɲɛmaaw kɔni wele hali sisan u ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ fasodenw ye hakilila minnu kɔni de fɔ ANR n'u ye Assise nationale de refondation de l'État o waati u ka o hakililaw kɔni ta bala ka baara kɛ n'o ye o de bɛ kɛ sababu ye Mali bɛ libi laban min na a bɛ san caman bɔ o na se ka bɔ o libi laban la jamana y'a jɔ cogoya min na. Kunun ko alamisa juin kalo tile 23 san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na farafinna tilebi jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma CEDEAO olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen nɔ ni a kɔni ye taga ni ka segin yɛrɛ caman kɛ anw ka jamana kɔnɔ walasa basigi walima kuma ɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati cogo min na Mali yɛrɛ jamana ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ
ni Nigeria yɛrɛ masakɛ kɔrɔ don Goodluck Jonathan ale kɔni sera an yɛrɛ fɛ Bamako yan nɔ wulikajɔ ni cɛsuru bilara sen kan wa o yɛrɛ cogo kelen na ani cɛmancɛla fanga yɛrɛ ma ɲɛma dɔw ye ɲɔgɔn ye tagama in kɔni ye tile 2 tagama ye wa ani jamana yɛrɛ marabaaw ha ka ja a faama caman kɔni kan ka ɲɔgɔn ye ni tile 2 in yɛrɛ kɔnɔna na walasa kumaɲɔgɔnyaw bɛ se ka kɛ sabati fɛn cogo min na ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ani CEDEAO gɛlɛya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a gɛlɛya yɛrɛ bɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ cogo min na n'i ye CEDEAO yɛrɛ ta k'a lajɛ ale ye farafinna yɛrɛ tilebi jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ye min ni u kɔni kan ka sigi kɔni kɛ an yɛrɛ ka jamana ka kisa kan juillet kalo nata yɛrɛ tile 3 san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ghana yɛrɛ faba ni o ye Accra ye waleyaw kɔni walima kumaw kɔni bɛna taa boli kisa min kan o de ye Mali yɛrɛ gɛrɛntɛ min bɛ a kan n'a bɛ fɔ a ma sanction ni dɔw ko a ma embargo o yɛrɛ bɛ se ka wuli ka bɔ an yɛrɛ ka jamana kan cogo min na min ni gɛrɛntɛ don kabiri janvier kalo tile 9 san 2022 min ni an filɛ o kɔnɔna na ni gɛrɛntɛ in kɔni maliden caman bɛ yen nɔ bi bi in na min yɛrɛ ka laɲini ye gɛrɛntɛ in yɛrɛ bɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ cogo min na sigi kɔni kɛn bɛ ka nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ ni o ye juillet kalo yɛrɛ tile 3 ye san 2022 lakɔli karamɔgɔw ka lafasali jɛkuluba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 nin ye jɛkuluba ye min bilara sen kan kabiri octobre kalo yɛrɛ la san 2016 olu y'u ka kɛɲɛ ni u ka dalakan ye haka ja u ka kalelikan mɛn ni u kɔni ye a di jamana ma kabiri janvier kalo yɛrɛ tile 10 san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na o dalakan tɛ dɔwɛrɛ u y'a jira k'a fɔ madama gɛrɛntɛ min kɔni bɔlen don CEDEAO yɛrɛ yɔrɔ ni a bɛ fɔ a ma sanction ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma olu na u ka baarabila ni o ye grève ye ka se ka o yɛrɛ sonsoro jamana kɔnɔ bari ni ye lakɔli karamɔgɔw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ murunti kɔni tun bolodan bɛ u fɛ a bɛ waati damadɔ bɔ ka sababu kɛ sariyakisɛ min bɛ yen nɔ ni o ye sariyakisɛ 39 ye n'a bɛ fɔ a ma article 39 ka se ka o yɛrɛ lawaleya hali ni y'a sɔrɔ gɛlɛya caman kɔni kɛra u ni jamana marabaaw tɛmɛnenw ha ka ja minnu yɛrɛ bɛ fanga la nin waati in na nka ka kɛɲɛ ni gɛrɛntɛ in ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma walima ɲangi min filɛ nin ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma syndicat kofɔlen lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ la olu kɔni ye baara bila ni o ye grève ye ka a sonsoro wa kalanw yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ o kɛra anw ka jamana kɔnɔ ɲinan yɛrɛ ni o ye san 2022 yɛrɛ kalanw ye o cogo kelen na an bɛ san labanw na kalan kiimɛli n'o ye ɲɔgɔn danw ye olu kiimɛliw bɛ sen na an bɛ don min na komi bi lakɔli karamɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ olu na i sen don kiimɛli baaraw la min ye kɔlɔsiliw yɛrɛ o yɛrɛ bɛ se k'o bila sen kan walasa lakɔlidenw yɛrɛ bɛ se ka kiimɛli kɛ ka sɔrɔ degun kɔni ni tɔɔrɔ kɔni ma bɔ a la nin ye lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔnba min filɛ nin ye anw ka jamana kɔnɔ nin ye u ka layidukan tali ni u ka dalakan yɛrɛ tali ye ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma nansarakan na u k'a ma l'accident vasculaire cérébral la ni mɔgɔ caman kɔni bɛ a dɔn anw ka jamana kɔnɔ tension bana la tension ye bana ye min ni a kɔni kɛn bɛ ka maa caman kɔni bɔ a dabolo kan an bɛ don min na komi bi min ni a kasara kɔni bɛ ka juguya sanga ani waati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen anw ka jamana kɔnɔna na o kama teleɲɛta ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka taa dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la n'a ka ja kɛnɛya tigilama min kɔni bɛ yen nɔ ni o ye tarawelelakaw yɛrɛ furumuso ye Jɛnɛbu Kɔnɛ ka se ka taa ale yɛrɛ ɲininka tension yɛrɛ lahalaya la tension yɛrɛ a bɛ sɔrɔ cogoya jumɛn na kɔlɔlɔ jumɛn b'a la wa fɛɛrɛw jumɛn kan ka bila sen kan min b'a to an kelenkelenna yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na ni k'an tanga ka bɔ tension yɛrɛ bana ma Abdu Watara ani a ka jata la Musa Jalo ye wulikajɔ min kɛ tension bana ɲɛɲinini na an ka jɛ k'o siraw lajɛ AVC ni maa dɔw b'a dɔn tension yɛlɛli la ale ye bana ye min sababu bɛ bɔ joli yɛlɛli la kunkolo la o de bɛ kɛ sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na a suguya ye 2 ye a fɔlɔ kunkoloso joli bɛ dɔgɔya ale la o bɛ kɛ sababu ye ka se ka kɔlɔlɔ lase banabagatɔ ma a filanan o ye joli yɛrɛ o bɛ bɔn kunkolo kɔnɔna na walima farisogo kɔnɔna na o fana bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin banabagatɔ ma AVC ye min ye ni tension ye yɛlɛnna kunkolo la ka kunkolo joli siraw bana o de bɛna ni a bɛ fɔ o de ma ko AVC accident vasculaire cérébral o y'o de tension yɛlɛla joli yɛlɛla kunkolo la quoi o de ye AVC ye awɔ a sababu tension yɛlɛ kojugu de bɛna n'a ye tension yɛlɛnna kojugu kunkolo la a bɛna ni joli siraw jogini ye kunkolo la
n'o kɛra a tigi a bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka sa yɔrɔnin bɛɛ crise bɛ kɛ dɔw la dɔw tɛ bɔ a la yɔrɔnin na ou bien i da bɛ minɛ i la i bolo bɛ minɛ i la i sen bɛ minɛ i la i tɛ se ka kuma i tɛ se ka hali yɛlɛma bon a suguya ye fila ye dɔw bɛ yen nɔ o tɛ se opération ma furakɛli de bɛ kɛ o bɛ nɔgɔya mais dɔw bɛ yen f'i ka opérer parce que jolisu de bɛ sigi kunkolo kɔnɔ f'o ka ta ka bɔ yen de f'o ka ta ka bɔ yen n'o ma ta ka bɔ yen dɔrɔn foyi man ɲi. Taamasiyɛn minnu bɛ kɛ sababu ye k'a jira k'a fɔ ko tension bana bɛ adamaden na a dɔw ye banabagatɔ bɛ bin a yɛrɛ ma walima a ɲɛda fankelen bɛ jɛngɛ dɔw yɛrɛ fankelen o bɛ muluku. Ni banabagatɔ nana n'u ko ko a tɛ se ka kuma ou bien a ɲɛda jɛngɛlen don ɲɛda jɛngɛlen don sen tɛ se ka taa bolo tɛ se ka taa ou bien dɔw ta ye kuma ye kuma kalantanw a bɛ ka kuma kalantanw fɔ o fana b'a kɛ agitation ni confusion ni ye banabagatɔ olu la i bɛ tension ta k'a lajɛ o y'a sɔrɔ tension yɛlɛnen don i hakili bɛ taa AVC la. Dumuni tulumanbaw ani kɔkɔ o de ye dumuni an kan ka an janto minnu na yiridenw ani nakɔ kɔnɔfɛnw olu de yamariyalen don an ka se ka olu dun ani sukaro an k'an janto olu la kosɛbɛ ka farikolo bɔ ɲɔgɔn na sanga ni waati an ka o fara an ka waleyaw kan ni nin hakilina ninnu faamuyara a bɛ kɛ sababu ye tension bana an bɛ se ka kisi a ma. Dumuni tulumanbaw ni timimanbaw a bɛɛ y'o kelen de ani kɔgɔ kana caya dumuni na parce que i b'a dɔn kɔgɔ bɛ dumuni caman na a yɛrɛ ma légumes yɛrɛ caman filɛ de dans le sol o bɛ kɔgɔ sama i b'a dɔw dun i yɛrɛ b'a dɔn ko kɔgɔ b'a la mais o t'anw bɔ dɛ f'an ka kɔgɔ dɔ de fara a kan a bɛ caya quoi kɔgɔ ka di farafin ye kojugu o de y'an ka problème ye an ka dɔ bɔ kɔgɔ la an ka dɔ bɔ sukaro la an ka bouger an ka furabulu ni yiridenw an ka barika don olu la. Tension bana bɛ se ka kɛ sababu ye ka saya lase adamaden ma ka da o fana kan farikolo fankelen o bɛ se ka muluku ka kɛ sababu ye k'i kɛ maatɔ ye dɔgɔtɔrɔ y'a ɲɛfɔ an ye an ka yɛlɛma don an ka taabolo la min bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka ɲɛnamaya kɛ hakilisigi la. AVC kɔlɔlɔ kɔni n'i y'a mɛn ko labanko juguya ale de b'o se mɔgɔ ma parce que n'ala ma far'i kan i bɛ i ka adamadenya tɔ kɛ duguma i ko bɛɛ ye mɔgɔw ye i tɛ se k'i sen ta i tɛ se k'i bolo ta i tɛ se ka kuma yɔrɔ o ma nɔgɔn yɔrɔ baarako kuma t'o la donc an ka hakili to an yɛrɛ la quoi an ni bɔ kɔgɔ kan k'an ni bɔ tulu kan k'an ni bɔ sukaro kan an ka to k'an farikolo la baara o de bɛ kɛnɛya sabati. Bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye an ka wuli k'an jɔ ka fɛɛrɛw ta minnu bɛ kɛ sababu ye an bɛ se k'an ka ɲɛnamaya kɛ damu na. O bɛ kɛ sababu ye k'an kunda farafinna ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen kibaruyaw kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Burkina Faso ye jamana min ni a tɛnkunnen don an yɛrɛ ka jamana na degun kelen min yɛrɛ bɛ anw ka jamana kan o degun kelen bɛ Burkina Faso kaw yɛrɛ kan u ye cɛsiri ni fɛɛrɛw dɔw bila sen kan min b'a to jatigɛwale yɛrɛ kɛlɛli o bɛ se ka sabati cogo min na Burkina Faso kaw yɛrɛ fɛ yen nɔ farafinna ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen kibaruyaw an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Burkina kɔnɔna na fɛn min ye bamaci wale kɛbaaw kɛlen ka wuli kajɔ kɛ ka taa ben maaw kan dugu la dugu min n'u b'a wele ko Sentega ni o kɛla sababu ye ka jamanaden gansan maa 86 bɔ ɲɔgɔn kɔ ka se ka olu kɔni bɔnɛ o ni kɔnɔna o de hukumu kɔnɔ kabini o kɔni kɛla fɛn min ye Burkina yɛrɛ maa ɲɛma ni o ye lieutenant colonel Poli Henri Damiba ale kɔni ye conseil de sécurité ni o y'u ka sɔrɔsiw ka jɛkulu min kɔni kɛla sababu kɔni ye ka se ka fanga kɔni draki k'u bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka baara dɔw kɔni placer ɲa baara minnu bi kɛ sababu ye yaasa ka se ka fɛn min ye Burkina kɔni k'o lakana cogoya min de la o de la o baaraw de senfɛ a jirala k'a fɔ cakɛ sira dɔ bi bila sen kan yaasa ka jamana kɔni lakana ni u b'a wele ko brigade de veille et de défense o ye maa dɔw ka se ka wuli kajɔ kɛ ni u bi tile u ɲɛ kɔnɔna ka si u ɲɛ na ka jamanadenw lakana ani ka yɔrɔ dɔ fana ka se ka o fana kɔni bila sɔrɔsiw ka bolo kɔni kan n'u b'a wele ko zone d'intérêt militaire ko o fana kɔni bi bila sen kan yaasa masiri tabaw olu ka se ka munumunu o yɔrɔ la jamanaden gansan maa si wɛrɛ kana se ka taa o yɔrɔ la cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ jirala k'a fɔ ko a kɔni ye o baaraw kɔni bila sen kan ko ni baara ninnu bilali kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka Burkina k'a bɛɛ lajɛlen kɔni lakana ka bɔ banabaciwalew ka fɛn min ye wulikajɔ kɔni ma a jirala k'a fɔ o brigade min filɛ nin ye ni a bɛna bila sen kan a bɛna kɛ ni maaw ye maa maa bɛ sa ni e de kɔni labɛnlen don ka se ka jɔ Burkina kɔrɔ k'a kɔni lakana ko olu maaw bɛɛ lajɛlen de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ ka nin unité in k'u bila sen kan. Français ka kunnafoni sira min bɛ yen ni u b'a wele ko AFP u kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Congo RDC olu ka
finitigiw ka jalabatigi dɔ n'u ye General Silvano Kansongo ye ko a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Kongo yɛrɛ denmisɛnninlaka dɔ kun bɛ alamisa ko olu kɔni tun kɛmɛ ka besew kɔnta k'a jira k'a fɔ ko u na taa bi maaw kan maa minnu ni u ye Rwanda jamanaden dɔw ye minnu bɛ fɛn min ye Kongo yɛrɛ kɔnɔna na ko k'a sababuya kɛ ko u sigan bɛ o la k'a fɔ ko u ni fɛn min ye bamaci walekɛbaa minnu bɛ Kongo jamana kan ni u b'u wele ko rebelle de M23 ko u ni olu tɛgɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo o ko de la ko ni denmisɛnnin masina ninnu tun b'a fɛ ka taa bi fɛn min ye Rwanda jamanaden minnu bɛ ka balo Kongo yaasa ka se ka u kɔni jogi cogoya min de la o de la fɛn min ye polisilakaw ko olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ yaasa fɛn min ye denmisɛnnin ninnu u kɔni kana na fɛn min ye basigibaliya nati Kongo kɔni kɔnɔna na n'u ye Kinshasa yɛrɛ kɔnɔna ye n'u ye Kongo faaba ye u kɔni ye u minɛ yaasa ka se ka u kɔni bila kiiritigilamaw ka bolo kan kiiritigilamaw ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ cogoya min de la ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko u bi kiiritigilamaw olu kɔni ka bolo kɔni kan. Anglais ka gouvernement ma ɲɛma n'u ye Boris Johnson kɔni ye a jirala k'a fɔ ko alamisa ko a kɔni ye a ka pankuru o kɔni cunna fɛn min ye Rwanda jamana kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min ye o ka faaba kɔni ye a jirala k'a fɔ a bɛna taa a sen kɔni don baara la baara min ni u b'a wele ko Commonwealth ni a kan ka kɛ juma fo ka taa furu fɛn min ye sibiri kɔni de la a jirala k'a fɔ fɛn min ye Boris Johnson a kɔni selen fɛn min ye Rwanda jamana kɔni na ɲininkali caman olu fana kɔni sɛbɛnna kan kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni olu kɔni gɛnna ka bɔ Anglais jamana kɔni kan ni u ye minnu wele ko migrants minnu bɛ taa kɔaji kɔni fɛ ni olu kɔni minɛna Anglais fɛ k'u gɛn ka se ka na Kigali ɲininkali minnu kɛla a la a kɔni y'i jɔ ka a kɔni ɲɛfɔ jama kɔni ye kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ ko u ka gafe maa minnu bɛ yen ni u bɛ k'a fɔ ko u kɔni ma jɛ ni a ye k'a jira k'a fɔ ko sariyaw tɛ ko fɛn min ye gafe min bɛ yen ani baara minnu kɔni kɛla u ni Rwanda cɛ ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ u ka o gafew kɔni jateminɛ kosɛbɛ ni fɛn min ye hakilimaya ye ko o de la o n'a ye baara minnu kɔni kɛla olu kɔni fɛ kɛla sariya kɔni kɔnɔna na. Ukraine jamana kan fɛn min ye maaw b'a kalan kɛlɛ min bɛ yen ni a bɛ Russie jamana ani Ukraine kɔni ɲɔgɔn cɛ o de la farafinna kɛlɛyantɔn n'o ye Union africaine o maa ɲɛma Senegal jamana ɲɛma Macky Sall ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se Russie jamana kɔnɔna juin kalo tile 3 san 2022 yaasa ani Vladimir Putin u na se ka kuma cogoya min de la fɛlɛ na se ka sɔrɔ a kɛlɛw tasuma dafagali kɔnɔna o de hukumu kɔnɔ kabini o kɔni kɛla Macky Sall ko a kɔni ma taa fɛn min ye Ukraine nka a kɔni ye laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ min bɛ a ŋaniya la o de ye yaasa ka se ka taa fɛn min ye Ukraine fana ka taa o jamana ɲɛma k'o fana kɔni lamɛn fɛlɛ min bɛ ka se ka nin tasuma in kɔni dafa cogoya min de la a jirala k'a fɔ o de kɔfɛ sa ni maaw y'a kalama k'a fɔ ko fɛn min ye alamisa tɛmɛlen fɛn min ye Volodymyr Zelensky ni o ye Ukraine jamana ɲɛma kɔni ye ko ani farafinna kɛlɛyatɔn o jamana ɲɛmaw ko olu kɔni sigila ka kuma ka subahana mansin kɔni fɛ ni u b'a wele ko visio conférence nka o de hukumu kɔnɔna sa a jirala k'a fɔ fɛn min ye Ukraine yɛrɛ o ka minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ jamana Ukraine ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma alamisa ale fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko o kɔni kɛmɛ ka Macky Sall ale ka nali k'o labɛn don nataw kɔni na fɛn min ye Ukraine kɔni kɔnɔna na o de la a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni dan b'a la k'a fɔ Macky Sall ale bɛ se ka jɔyɔrɔba kɔni fa fɛn min ye ka se ka kɛlɛ in kɔni dafaga cogo min na min bɛ Ukraine ani fɛn min ye Russie kɔni ɲɔgɔn cɛ ko k'a sababuya kɛ olu bɛna taa fɛn min ye ko tiɲɛw k'o bɛɛ lajɛlen kɔni de fɔ a ɲɛna wa ko u bɛna ɲini Macky Sall fana fɛ tuguni a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ a ka ɲini Russie jamana ɲɛmaa kɔni fɛ a ka fɛn min ye mot ci min bɛ u ka jamana kan maafa min bɛ yen ko u b'a ɲini a fɛ a ka bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ. Nin bɛ kɛ sababu ye ka dan sigi aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ni tanuni ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ an ka tunkarankew ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu ni u sigiyɔrɔ bɛnnen don Gabon jamana ma colonie malienne de l'Est ni ye jɛkuluba ye min bɛ malidenw yɛrɛ tɔgɔ la Gabon yɛrɛ jamana kan ni ye Gabon jamana ta k'a lajɛ u ka faaba ni o ye Libreville ka taa se Port-Gentil ma o ni duguba wɛrɛ tɔw bɛɛ lajɛlen malidenw ka ca nin yɔrɔ kofɔlenw na an bɛ foli lase u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma u ka kanu yɛrɛ tali la ka ɲɛsin tele ɲɛtaa ma ka dugawu kɛ an ka jamana ye basigi ani kolosuma ala ko o sabati an ka jamana kɔnɔ sini ni ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan kibaruya minnu mana sɔrɔ Mali kɔnɔ farafinna bangun kan ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an na walawalali kɛ o la ala ka sini de kibaru kɛnɛ yira an na